فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. بلما ندينا دلالين يقول نيا إسلامو بكولو حماسة برنا albani bode fo ako silamu hamasa bula hamasa munye silamiya kanu benna dina defali kanu benna me famute make sipasi makante ala makono te chide makono dina kanu bila me itake katani ala ta itake katani sunnai bada beta bila kolonde kono ode be wa jamana dewna har mali fula alhamdulillah mali jamana silamiya kadu yede mi ake chogole abeke chogo mi de wode te ni islamu kanute islamu ko wuli la doron ka wuli sagili teke kata qur'anama sagili kata sunnama ode to ko hamasa islamu kanu fulu abolo ma bake ka ke deme chogo minna deme chogo nyumante ani fana hada maden dimina chogo hakili be ela chogo kanika dimi bila qur'anani hadisani sarafu katabulo nya kanika hakili bila qur'anani hadisani sarfu tabulonye min tora be sisan silamauka ulu yuka hakili de bila qur'anani sunnani ani sarfu saru ka tabulo uyu ka dusu bila qur'anani hadisani sarfu tawul ka tabulonye ko be dilaw bolo chogodi laysa fi sunnati qiyas wala arab ahmad ibn hanbali yode fo ako qiyasu tenni sunnala hakilina tenni sunnala إنما هو آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم أكون سنة يردر من سبترا تشيدم بلو من سبترا سلفو بلو من كين كه نحكيلا وبين نيوان نكوي يكلني أمبي قياسو كوكي كلني أكوتي سنة كولا ليس في السنة قياس أكو قياسو تي سنة كولا ولا أراو هذا مدين حكيلنا كين كحكيلنا دو تكادو سنة لا دور نك حكيلنا نينو تي سنة كولا أكو سنة يده إنما هو آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم مي سبترا تشيدم بلو صلى الله عليه وسلم هذه سورة أنيا أفوكو نينكو سوغو منو فلو نو كيرام مغو بولي كو فغاتي وفغبغاتي بيه نكو أبدو كونو نفلي دو فانا بتا حديثة فو كو تشيدن تللا كو فينيتو دو أكا جو موسو كو آيا فغا kwa fagalen kofe kwa nana ciden ma o hadisa sahalenye finye to ka jommuso do de be wakati be jommuso be ciden nani jommuso min do fana abe jano fe akwa kana ciden nani don wodo abe ciden nani aba kankari da kana nani don wodo abe ciden nani abe kankari da kana nani don dola ye ciden nani finye to ma kuma atara muru dajiya ka do doloki koro aka je nyoti musola wakati mi abe je muso no fe so felala anana kadda muso ka kake kuma ba je nyogonya ye muru bo ka turu akono ka fara muso dalen tora jolila mugo yo minke yoni minke utara fo tidani sallallahu alaihi wasallam ko aye aka jo muso fara ube mu min kalama ayire fule kana fo abe kirinto talon kana asigira jamala ciden ko ayi sira bila ya kana de anana ciden koro awa ko akera chogodi ya faga kera chogodi ako abina ni de dongodo nye kankari da ka kuma fendesha suro ayina ni mfane muru tura kono nya faga ciden ko khari hadara damuha ako nya ka jolike fuye fagalitika me jonye nin kiritike woli la muru de tea ciden de ye ko tigiye ale de ko nya jolike fuye ni ko tigi tum muson ka jolike fuye numbe ke cela haddu de be kala sebo ya jate mina mo fagala de me ko tigi yere woli la amuru yere ye fagali bi kabwaka ciden de woli amuru ye awna ni fana ciden yen nin kede ka iranna ciden nani baka kan ka fagade ka sariya do de iranna ciden kan nani baka kan ka fagade men nanya Allah je silamu billahi alamina na ya surfa ngabe silamu ulade sariya be silama jamana ula ni mugo minye ciden nani
silama nyemau de ba mina wolil amru de ba mina kafaga awa hari ni silama de don na ko ni ci den nani kafira hari na kon tobira ika tubi beni ala ce manti to ambi fagade ci den nani baka ko sariya ya yira ka faga be de ta faga baka woli amru de ba faga ni fanga be silama wala ni fanga be silama wala si sawa shi sa silama kala halabe ko mi ci den tumbe makka wakati min eska ye mo faga ko aye ci den nani amma temaka ammar ibn yasir ka hadisa yin mufo amma fu kafiru ya lilla jaba fu aka ciden nani ko ale ciden nani akasito nana ciden ko munda ko kafiru ma willa jaba de kunti nani nyina ni ka kuma jugu fuye ciden ko iba fu cogo mi dusku iba fu wakati dusku be cogo de akwa ma fotina no limane awa ko ni sagra kala jaba saga kin nani ciden ko seba katu faga iyame ko seba kele jumanyu faye nko wakati be ciden ben nani ala ben nani qur'ana ben nani ni ciden nana seba nana ciden ma ba fu ma ye sabali de kato makala ire ko fasbura lama yaquluna aku be kam min fo sabala koro en ko tumbe ala yire nani ala ma ko la tasubbu alladhina yad'una min duni la fa yasubbu la adwa bighairi ilmi tumame ka sebo tum makka ube kafiru ka bolu lagosi ukan ka lagosi fanade me tuma min nu ye kafiru ka bolu lagosi kafiru fana be ala nani ni cide nani du me ala ko chokode akoy ti fakade ya aya suru fanga tu law ako akana kafiru nunun ka bato fen ka bolu akanu ka bolu nani nu beta ala nani fendo mbali yakama ayu ka bolu nani litoy ko nata ala nani fendo mbali yakama donc min yen ko sugu ye silamaw naw dimina na chogo chogo dusura chogo chogo hakili bawla chogo chogo aka dusuna aka dimina ka silamiya kanuna ka hakili ayat to qur'ana ni hadisa ko fe ayat do salafu salu ka tabulo ko fe sino ate foy soro ni sara jugu cete ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli ana ko mu'minu aka nattami ala nya aka nattama cide nye donc ambe min fo o yenninde hadama don ka ke sabale bahay silamo nu komi nana aye sagi kataka qur'anama aye sagi kataka sunnama aye sagi kataka salafu salu ka tabuluma uyo komi ke chogome aka ko chogola be kunna wolo sorode la mi aka dusu aka hakili wo aka silama kanu abe chogo aya to delilaw kofe aha إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون kasoro ni yalla je ciden de se baga de se jugula ko jugu bere bere baduke me mogo min kanka faga jamana kono su min be tama nin jamana en kono nani faga le kaka ma se ka faga kunci baba o faga folo mogo min ni sunyale ka sabatire ka silame ki ka bolo ka tige sunyale kala bo ay sunyale kala juma bolo tige silame sariya ko ni mogo ye mogo faga asabatira ka ya faga mogo faga law yere fule kasola min faga mogo faga la yere na do na kasora durado le mu betare kwa kana addugo de grente kana daka dumuni ka dama jogo ya nyumana ni mina na mana ko da laibe dugo mogo faga la yere ni ye mogo faga de durado le mu beta do kaso so de la ko akana mal terke ka kumala ni wori ba aka mogo bolo be mun kala makalo woro sankele uba bo be yala mogo chela ayu wulu faga folo ni furula ye jene yake kanka farakiru de jene ya sabatire kai ka faga mogo yere ba fo dala ni ndem min fule ni nye nere donde nyaare kuni ko akera hore ayu wulu faga folo na wulu la be ka fitina ni masiboni balawula se silamiya madro nin ko inkele ni mogo min nye nin ko sukke ni islam to ya faga ale ye ciden nani ka dese jugula le fagara onno la jom perdila ha am islamu de perdila ni nye kafiri de a joli boni dagara asagira ka ciden dese jugula e yo faga islam to fagara onno la ube tara islam saba faga o mo kele no la jom perdila islamu de be perdini mbela fo islamu kan nimbe fama kan nimbe jate minade Allah ka hakki mandama inna allaha mal ladina taqaw aw ala kunni ala be fara mo de kam mo minu sirala no yamay
ama yerawa ni mogo ni ba fi ala ki deme siralanye alay koy kam minki alay siranye munye imtisala wa amirihi wa sinabi nawahihi alay nyamari min nay ka o ke alay fatanya ka bo minna ko toy ni mogo min kera ni la halala ka siralanye de ala parlembe edeka walladhina hum muhsinuna ani mogo munun kera mogo nyuma wiye woni ala cewye ala bato cogo nyumanda anta abudallah kannaka tarahu fa illam takunu tara fa innahu yaraka musinu yandinde kala bato komi nyaade be alala abato cogo nyuma kake ake cogo nyuma na ni kalli mane masho mai kado ala koni nyabe ela ini hada madawun ce kanyuma yake katuma ikanyuma yake kata hada madawuma ay ma hum bi ta'idi ala be fara